Ne tɔgɔ Lassine Coulibaly. Ne ye étudiant boursier malien Algérie. Alors, ko gɛlɛya jumɛn de bɛ aw ni agence de voyage dɔ cɛ aw ka billet ko la tan ka segin ko ta fanfɛla la? Oui, effectivement, en san sabanan kalan na Algérie, Mali état bɛ billet de vacances de caman k'an ka na vacances la Mali la. Maintenant, parfois i bɛ n'a ye ni étudiants bɛ na u bɛ na retard la, donc dɔw b'a préférer ka na avant que état ka billet ka na. Donc n'olu nana o la olu bɛ remboursement de demander vu que olu nana ka ban olu tɛ état ka billet sɔrɔ, olu b'a ɲini a ka rembourser. Dɔw fɛnɛ bɛ yen vu que état ka billet bɛ retard ta, parfois a bɛ na o b'a sɔrɔ vacances tɔ tora 1 mois ye, kuma dɔ la yɛrɛ a tɛ 1 mois yɛrɛ bɔ. Donc du coup o hokumu kɔnɔna na olu mɔgɔw fɛnɛ bɛ remboursement de demander. Maintenant n'o remboursement de bɛ kɛ agence fɛ sisan nɔ, an bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ o la. Agence bɛ na somme dɔw fɔ an ye mun yɛrɛ tɛ ka bɔ Algérie ka na Mali la, o billet aller simple a t'o sɔrɔ. N'i y'a ta k'a jateminɛ promotion 2017 olu ka nali la salon na sini agence ye 150 000 de ta ka di dɔw ma, alors que billet o tɛ billet aller simple yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ Algérie dɔrɔn ka na o t'o sɔrɔ. Estimation na billet bɛ taa joli la aller retour Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ? Sisan nɔ an bɛ yɔrɔ min na aller retour bɛ taa plus de 660 000. Compagnie ko b'a la ou bien? O reçu yɛrɛ bɛ ne bolo. Compagnie ko b'a la? Compagnie ko b'a la. Compagnie dɔw ta ka nɔgɔ dɔw ta ka gɛlɛn. Mais agence y'a kɛ ni Tunis Air de. Tunis Air? Tunis Air prix. Oui, o de bɛ taa plus de 660 000 aller retour. Mais agence yɛrɛ nana prix min proposer an ye, a nana 200 000 de proposer an ye. Sur 600 et quelques mille? Sur 660 000, a nana 200 000 de proposer an ye. Aller retour la quoi? Oui, aller retour prix la remboursement la. An ko non, an tɛ se k'o minɛ parce que mun y'a to an ye remboursement demander o bɔra état ka billet bɛ nali min kɛ retard la, an agence yɛrɛ bɛ temps ta walasa k'an ka billet traiter. Donc an ko an tɛ se ka 200 000 minɛ, u k'a lajɛ halisa. An ye wulikajɔ kɛ ɲani nin bɛɛ cɛ walasa ka remboursement problème éviter, ka demande dɔ adresser ministère de l'enseignement supérieur de la recherche scientifique la, direction générale de l'enseignement supérieur de la recherche scientifique, ale ni direction de transit la, parce que an yɛrɛ kun t'a dɔn billet ko bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na. Bien vrai que ambassade de bɛ annonce publier ko billet bɛ yan, mais n'an taara ambassade la olu b'a fɔ k'an ka taa ministère la. Donc an ye ɲininkali kɛ o administration sanfɛ la. Ambassade bɛ Algérie yen nɔ. Ambassade bɛ Algérie. N'aw taara Algérie yen nɔ k'aw bɛ taa ka taa aw dama kasi yen nɔ, o b'a fɔ ko aw ka taa ministère la. K'an ka taa ministère la. Ministère dun tɛ Algérie yen nɔ. Ministère tɛ Algérie, donc il a fallu que an ka promotionnaire dɔ de la mun bɛ Mali la yɛrɛ, walasa o ka wuli ka demande boliboli kɛ. Bon depuis le mois d'avril an ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan fɛn fɛn ka ɲi ka billet sɔrɔ ɲina promotion 2019 an ye ɲɔgɔn dalajɛ ka bɛn a kan ka demande sɛbɛn k'a ci ka taa administration na pour que u k'a lajɛ u ka bɛɛ ka billet sɔngɔ u kana di agence ma parce que an y'an kɔrɔw tɛmɛlen ta promotion 2017 ni 2018 donc u k'a lajɛ ka billet sɔngɔ in k'a ci an bɛɛ ma hali n'a ma dafa an yɛrɛ b'a dafa ka na ni minnu tɛ fɛ ka na olu b'u ka wari garder. Mais depuis le 1er juin an k'o ci u m'an jaabi o la, an ka correspondant bɛ taa ka segin na administration saba ni ɲɔgɔn cɛ jusqu'à ce que le 7 juillet, du 1er juin au 7 juillet, jusqu'à ce que le 7 juillet, on a annoncé publié pour dire que billet agence là. Maintenant, on voulait la agence là. Moi, je suis agence là. Agence du monde. Agence Safari Tour Travel. Moi, je suis secrétaire clé nebe. Nantara, wa fako bega vol d'oninaï. Maintenant, on mago be condition de remboursement. Nous be remboursement yo bega todo di. En même temps, vol ku gala ka vol soro pour que mo kana jona. Donc, en tout tanga segina. On ma se ka jabi nyena ma soro la. Jusqu'à ce que le 22 juillet, on a demande d'audience adressée primature là. Au cas où décelé ministère ni direction de l'enseignement supérieur français. Puisqu'à mettre en segina au direction de transit tout est déjà évidemment.
pour que u k'ale ka audience dɔ accorder an ye urgemment walasa an ka billet bɛ se ka di à temps en même temps remboursement ka kɛ ka ɲɛ o kɔfɛ fɛnɛ an ye demande filanan an y'o adressé direction de transit la le 27 juillet pour que olu fɛnɛ k'a lajɛ an ka billet ka se ka di à temps minnu bɛ yen déjà walasa olu ka na parce que o y'a sɔrɔ dɔw nana yɛrɛ o y'a sɔrɔ dɔw nana en même temps ko direction de transit olu de tun bɛ billet ko nin bɛɛ ɲɛma an y'a f'u ɲɛna fɛnɛ u b'a fɔ an ɲɛna ni état bɛ joli de di agence ma par étudiant walasa n'an bɛ remboursement kɛ an ka se ka rembourser ka ɲɛ cogo min na u ko état tɛ wari di agence ma mais état b'a kɛ sur crédit de donc ni u b'a kɛ juru la voilà agence b'a kɛ état ye juru la maintenant ni billet sɔngɔ bɛnna minnu ma kɔfɛ état b'o sara agence ye maintenant par la suite transit mɔgɔw ye agence mɔgɔw wele an yɛrɛ ɲɛna k'a ɲɛf'u ɲɛna u k'a lajɛ ka billet sɔrɔ an ye donc le 11 août u ye billet sɔrɔ an ye maintenant an selen a remboursement niveau la u nana 200 000 proposé an ko non an tɛ se k'o minɛ à plus de 660 000 an ye transit mɔgɔw wele parce que an bɔlen yen u ko ko n'an ye problème sɔrɔ k'an k'u wele k'an k'a lajɛ an ni agence cɛ ko état tɛ ka warijɛ d'u ma donc an ka jateminɛ ko n'an ye problème sɔrɔ an wele an kɛlen wele u ko non k'olu da tɛ remboursement na ko olu ka baara ye min ye k'o de ye ka billet ɲini ka d'a ma ka na n'a ye mais n'i y'o fɛnɛ ta k'o jateminɛ olu b'o kɛ mais a bɛ kɛ retard de la olu b'a kɛ tuma min na o y'a sɔrɔ dɔw nana minɛ walasa u ka se ka vacances profiter cogo min na mais n'olu y'o kɛ sisan nɔ parfois même salon yɛrɛ billet ma na yɛrɛ u yɛrɛ ye mun kɛ salon c'est à dire u ye billet san ka di agence ma o kɔfɛ ka sɔrɔ ka remboursement direct kɛ ko vol tɛ yen o yɛrɛ jate bɛ se ka kɛ cogo di billet bɛ san ka sɔrɔ vol tɛ yen nɔ en même temps an ka remboursement demandeli o bɛɛ bɛ bɔ olu de la puisque ni vacances tɔ dɔgɔyara sa mɔgɔ tɛ sɔn ka na bilen les gens préfèrent les remboursements kɛ u kana temps fitinin passer yan nɔ donc du coup mɔgɔ bɛ remboursement de demander donc a ka laɲini bɛ a ka rembourser a ka billet la et puis a condition dicogo fana ka yɛlɛma agence fana ka woloma ni a ka billets bɛ confier agence minnu na oui an ka laɲini kun y'o de mais u yɛrɛ m'an jaabi o la jusqu'à ce que le 9 août an kun ye demande d'audience min kɛ primature la u nana jaabi o la ministère de l'enseignement supérieur y'an reçu en audience o kɛlen k'an reçu u ye jaabi min d'an ma o de ye k'u bɛna lajɛ ministère de l'enseignement supérieur ale ni direction de transit u bɛna ɲɔgɔn rencontrer k'a lajɛ ka problème bien situé en même temps k'a lajɛ ka billet traitement clarifié c'est-à-dire u bɛna lajɛ si les billets sont remboursables ou pas donc u b'o lajɛ jusqu'aujourd'hui an y'u wele ka dɛsɛ an m'u sɔrɔ an passera ministère fɛnɛ la an yɛrɛ ma se k'u sɔrɔ halisa donc ma jaabi foyi d'an ma bon agence nana ko 200 000 k'a b'o de d'an ma an ko an tɛ se ka 200 000 minɛ vraiment ko ni 660 000 u cɛ ka jan an bɔr'o la a nana ko 250 000 k'ale ma deli k'o kɛ ko ça fait plus de 10 ans que ale bɛ 200 000 di mɔgɔw ma donc k'ale tɛ se ka tɛmɛ 250 000 donc plus de 10 ans sur 600 et quelques mille ale 200 000 de di école donc b'o minɛ bon billet prix bɛ changer billet prix bɛ changer en fonction du temps i yɛrɛ b'a jateminɛ n'i bɛ billet ta à chaque quelques instants durée dɔ de bɛ nɔ donc à chaque cet instant a prix bɛ changer hali n'i taara agence la sisan n'i ye billet san ou bien i taara prix ɲininkali kɛ ka segin i bɛ taa wari ta yanni i na i b'a sɔrɔ a changer la donc o bɛ kɛ quoi mais an yɛrɛ b'a dɔn bɛɛ bɛ billet prix dɔ san nɔ puisque vol de tɛ Algérie Bamako Algérie frontière kun datugulen don o de nana ni billet prix monteli i b'a falloir que i ka vol ta avec escale o de nana ni prix monteli maintenant donc a bɔlen 250 000 la a nana 275 000 fɛnɛ la ko non k'a tɛ se ka tɛmɛ o kan yɛrɛ bon an ye ko caman tenter an sera ministère la ka taa primature la ka taa direction de transit la